Mɔgɔ bɛ k'an suit Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Bi an bɛ Segu kɔnɔ, an bɛ mɔgɔ min fɛ, mɔgɔ dogolen tɛ kɔnifɔ hukumu kɔnɔ, n'o ye Segu Bulo ye, Abulayi Sakɔ, ka bɔ Gwendo, ka bɔ Segu yan. Donc ni Segu donsow ka jɛ ye, ni Segu somɔgɔw ka jɛ ye, soma dugutigi ni Segu dugutigiw ka jɛ ye, an wulila ka se u ka gɔnifɔla ma, u ka kalanden ma, u denkɛ ma, n'u balimakɛ ma, n'o ye Abulayi Sakɔ ye. Donc an bɛna kuma d'a ma, a bɛ foli ni tanuni kɛ, an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka ɲininkali ye. An b'an ko aw dansɔgɔ ni ko aw bisimila Actuel Media sanfɛ. Donc aw Bulo, i ni ko. Nba, Nuhu. Wa i dansɔgɔ. Nuhu. Wa Wa. n bɛ fɛ i ka foli ni tanuni kɛ i filɛ jama la ani kanubaga bɛɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. O diyara n ye kojugu. Mayiga, yan'an ka kuma, n b'a fɔ de ko auzubillahi mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin allazi mawlida. Mizila fil uzri fil wala min la mizila fil azmani kati. La ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. N b'a fɔ an filɛbaga cɛ an'a muso, denmisɛn ani maakɔrɔba. Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna, farajɛla, hɔrɔn ni ɲamakala, dɔnnibaga ni kunfin, min ɲɛ bɛ an na sisan ani min bɛna an ye kɔfɛ, n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye. Mayiga, ne tɔgɔ de ye ko Abudulayi Sako. N ka foli bɛ lajɛbagaw ni lamɛnbagaw ye. Foli diyara n ye kosɛbɛ. Bamaw Bulo, an bɛ foli ni tanuni d'i ma. I sɔnna ka kuma Actuel Media kan bi k'an bisimila Bamakɔ ani yan cɛ, a ka jan kosɛbɛ. I sɔnna k'an bisimila i fɛ yen ka kuma émission kɔnɔna la, a diyara n ye kosɛbɛ, a bɛnna n ma. Yanni an ka ɲininkali kɛ, Bamaw Bulo, mɔgɔw y'i dɔn ni mun ye, n'o ye dusukɔni, n'o ye somɔgɔw ye, n'o ye jinɛkɔni ye? N bɛ fɛ i ka kɛnɛ jama sɔrɔ ni kuma dɔ sɔrɔ ka si donso la, ka si somɔgɔw la, ka si jinɛtigiw la, miniti 3 kɔnɔna la, an bɛ se ka ɲininkali kɛ. Mani mama, mani mama, mani mama, ya mani mama, nina ni bangwana lo balo. Mani mama, iye mani mama, nana ni bangwana lo balo. Ko cɛ ni cɛ man kan, cɛ ni cɛ tɛ kelen ye. Ko cɛ ni cɛ man kan, ja mɔgɔ lo man kan, nina ni bangwana lo balo. Mani mama, iye mani mama, nana ni bangwana lo balo. N ko ɲinɛ sigilen jakuma kolo ka se ale mulɛ, ne ko se ale mulɛ. Ko wulu sigilen suruku kolo ka se ale mulɛ, ee se ale mulɛ, nana ne fɔ mɔgɔ lo bando. Mani mama, iye mani mama, nana ni bangwana lo balo. Ko n badenkɛ sɛgɛ sigi wula janjo dabɔlɛ, ye cɛ ni cɛ man kan. Ko musa bugu juruba ale lɛ mo mɔgɔ man kan, ne ko mo mɔgɔ lo man kan. Ko bɛla denkɛ juru fɔ baba mɔgɔ lo man kan, ye mɔgɔ lo man kan. Ko jabatew ya lagare buru mɔgɔ lo man kan, ne ko mo cɛ de lo man kan. Ko lɛnaka ya juru fɔ n fa mɔgɔ lo tɛ kelen ye, ja mɔgɔ lo man kan. Ko ganadenw la nɛgɛ jɛburama mɔgɔw man kan, ne ko n ko mɔgɔ lo ban dɔ, ne na ne fɔ mɔgɔ lo man kan dɛ. Mani mama, iye mani mama, nana ni bangwana lo balo. Janjo ma diya, ka fɛn ka janjo ma diya, ne ko janjo ma diya, masaweba janjo ma diya, ne ko janjo ma diya, jaɲamina janjo ma diya, ne ko janjo kɛra, ne ko tɛnɛndo janjo ma diya, ne ko janjo ma diya, ŋɔmanumanu janjo ma diya, ne na nin fɔ ŋwana lo ja. Mani mama, iye mani mama, nana ni bangwana lo balo. Ko ɲinɛ sigilen jakuma kolo ka se ale munɛ, segu ya bulo ka male munɛ. Ko gbɛrɛ da o la sigi fɔ bulo bulo ka mɔnɛ, ne ko n ko cɛ de lo bɛ ɲɔgɔn ye. Mɔgɔw man kan, musow tɛ kelen ye, musow tɛ kelen ye denwoloyɔrɔ la, musow man kan, mɔgɔw man kan, ne ko n ko mɔgɔ lo man kan, an ka nin fɔ cɛ de lo dɔgɔya. Jawulo mani nana naji dɔ fɛnɛ. Dunuya man kan ni dunuya ta lora. Lɔfɛ lɔfɛ Musa Jurufa Segu. Aw jeli bɛ diya Mayiga la. Ne de mani mama ka ye ka bɔ Segu. Nka bakɛ gaseri entraîné don min na, n y'a da mɔgɔ min na, o de bɔ jɛgɛ ya fama ye. Furukɛ y'a don sɔrɔ a goya ye. Fanta furukɛ, a goya tɛ jugu den furukɛ, a ma goya. Nin kɛra Segu. Nin Segu cɛminɛ fɔli ye. A tɛ fɔlɔ nana ye. N b'a ti fɔ dangaden ye. A tɛ fɔ namiba ye. Ko mani mama, ja mani mama, an ka ɲɔgɔn n'o da ye. Ko mani mama, e mani mama, ne na ni mɔgɔ dɔw banɔ. An bɛ foli d'i ma, foli di ka kalandenw bɛɛ ma k'u da tuguni ko minnu bɛ ka filɛ waati in na, ni tun ye an dontɔ ye émission kɔnɔ ni donsokɔni dɔnkili duman dɔ ye, Mali maa mankan, a ye an bisimila n'o ye, ka filɛbagaw bisimila n'o ye. An bɛ bɛɛ fo. Faamaw bolo, an bɛna an ka ɲininkali kɔnɔna la, n'o ye Bulo, i ye Segu ka ye, i ye Maraka ye, mɛ an balila k'i ye ko kɔnɔna la. An ye kasetiw mɛn i ɲininka la cogo min na, an bɛ fɛ an media sanfɛ ka segin ka don kɔni, i y'a kanu jɔn nɔfɛ, ka tugu jɔn nɔfɛ, k'a kalan bonda jumɛn ni bonda jumɛn na, ani i sigilen b'a kan cogo jumɛn na, kan jumɛn na? Alhamdulilayi rabbil alamin. Mayiga, n'i ye ɲininka o la dɔrɔn, ni n dɛsɛra k'o jaabi, ma kalan de kɛ. Ne de tɔgɔ ye Abudulayi Sako. N bangena dugu min na, o de ye Gbɛnde. Gbɛnde ye commune de ye, arrondissement ye Saname ye, a cercle ye Barawuli ye, région de Segu. Gbɛndo ni Segu cɛ, n'i bɔra sira dɔw fɛ, a bɛ se ka kɛ kilo 98 ye. N'i bɔra dɔw fɛ, kilo 92. I y'a faamuya? Gbɛndo sigilen don bɔda de la, a fɔ ji min ma ko fleuve Bani. Ni a y'i diya, n'i bɔra Segu, n'i bɛ taa Bamakɔ, n'i sera Zanbugu, siraba bilenni min filɛlen bɛ gauche fɛ, i bɛ jigin o fɛ. Dugu damadɔ b'a kɔnɔ, i n'a fɔ Jɔkɔrɔngɔ, i n'a fɔ Tomi, i n'a fɔ Kɔni, ka taa se Sananto, Tisala, Sinibugu, Mɔribugu, Yɛrɛninkɔrɔ, Gbɛndo. Voilà. Bɔra mɔgɔ min na, o de ye Isaka Sako, Fatumata Wulale. Bɔra Daramani Sako la, o ye n mɔkɛ ye, o fɛnɛ fa, o ye Dawuda Sako ye. N hakili la, n bɛ n yɛrɛ dɔn dɔɔni, hali ni n tɛ n yɛrɛ dɔn kosɛbɛ, n bɛ n yɛrɛ dɔn dɔɔni. Nka mɔgɔ ka ca min t'a yɛrɛ dɔn. Ne ye Sitan tɔgɔ fila mɔden de ye ani Kaja mɔden. N bangena dugu min na, ko kelen pewu de bɛ yen, o de ye seli ni sun ye. An yɛrɛ fɛ yen, n'i bangena, i bɛ don ekɔli kalan fɔlɔ min na, n'i ma don ekɔli la, i bɛ don morikalan de la. O wagati min na n'anw bangena, n'anw sera kalan na arata ye, an tɔgɔ sɛbɛnna fɛn min na, o ye lakɔli de ye. Mɛ komi ne yɛrɛ ba faso, o ye morikalanso de ye, jagoya don. Ni fitiri sera, a bɛ taa morikalankɛyɔrɔ de la, jagoya don, parce que bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen. An tora o la waati min na, n nana se sixième année na, n ye ekɔli abandonné, ça fait 92 93. Bon, n tun bɛ kamalen kɔni kɛ, mɛ ka donso kɔni kanu k'a don a la grâce à Seguba Tarawele. Waati min na ni n y'o kanu, n taara a nɔfɛ Kati. N ko bon, bɛnkɛ, a ka di ne ye, ne yɛrɛ fɛ ka nkɔni kalan, n bɛ kɛ fɛn y'a la la ou bien n ka ko bɛ ban ka n don a la. A ma ban, a ye n bisimila. Mɛ komi mara tun bɛ yen fɔlɔ, i kɔrɔmuso den, kɔrɔkɛ den, dɔgɔnin den, a bɛɛ y'i yɛrɛ den de ye. I bɛ mara komi i wolofa b'i mara cogo min na. Bon, denmisɛnnin tɔ tun bɛ se k'ale ko ni min kɛ, ni ne y'a kɛ, a bɛ kɛ komi ne tiɲɛ dɔ don. Ne tun bɛ mara mara cogo min na, o tun man di n ye, parce que a y'a sɔrɔ n yɛrɛ bɛ parantiya kɛ. Bon, souvent n bɛ se ka tile 15 kɛ n ti taga. A se tan, ngɔnifɔla dɔ bɛ Maɲanbugu ko Lasi, parce que ne bɛ sotarama boli de kɛ, n tɛ se ka ye Kati don o don. N gɛrɛla Lasi la. N'a tun bɛ bɔ garaji la, a bɛ n'an sɔrɔ Sotarama parantiya la, a bɛ ngɔni fɔ an ye. Ni wari min se b'an ye, an b'o d'a ma. Don dɔ la fɛn nana ɲini a fakɛ fɛ, n'o ye Sajiri ye. N k'a ka di n ye Lasi ka n kalan, mais n t'i fɛ ka n kalan ka n to yan. A ko Lasi de y'ale ka nasɔngɔ bɔla ye. Ni ma ɲɛ n bɛ taama ni Lasi ye, an bɛ tile hakɛ min kɛ, n b'o nasɔngɔ de di fɔlɔ, n bɛ sɔrɔ ka taa n'a ye. Awɔ, ne ye Sotarama boli k'o di fɔlɔ, an sɔrɔla ka bouger. Mayiga ka ca, mais ne yɛrɛ ni Lasi kɛlen ka tournée daminɛ, an nana dugu fɔlɔ min na, o fana de ye Sandigila ye. Ka bɔ yen ka na Fana ni ka taa Guwana, ka taa Kɔla, ka taa Kafara. An ye Fana tournée de kɛ o waati. N segira, Lasi bɛ n labila don min na, a ko Bulo, ne bɛ se ngɔni min na, o filɛ, mais komi ne yɛrɛ ye denmisɛn, ne ma kɛnɛ sɔrɔ. Lasi bɛ se ka kɛ ne dɔgɔnin naani na. I bɛ fɛɛrɛ kɛ, i bɛ gɛrɛ ɲɛmɔgɔ dɔ la. N ye mɔgɔ min choisi o yɔrɔ la, o de kɛra Baya den ye, Gimilaya Amadu Sangare. N bɛ taa Madu kɔ tuma min na, bon, ne yɛrɛ bɛ ngɔnifɔ daminɛ waati min na, o kɛra kan dimiden ɲɛkɔrɔlaw de la. A ma mɛn dɛ ka tugu Madu kɔ la. Sinon Madu ni Fakana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Sebeninkɔrɔ ekɔliso da la don min na, ne tun bɛ Madu kɔ nɛgɛsiyɛn na. Awɔ, fɔli wulila mankan min na, Musa Kuyate ka fɔli min kɛra, fɔ Sinɛ tun bɛ yen, kamalen Sinɛ tun bɛ yen, kamalen Fakana tun bɛ yen. N'a ni Madu ye ɲɔgɔn sɔrɔ, a don y'a sɔrɔ ne Madu ka naamu na. O don n bɛ Fatumata Fali den Papisi barikada ani Mayi Mali. Bi ma kow bila ka kɛ o. Bon, ni cɛ saba de ye ne kalan. Lasi ye ne kalan ngɔnijuru la, Madu Sangare ne kalan dɔnkili la, Sekuba ye ne kalan kuma na. O munna a nana nacogo nacogo, ne bɛ se k'a fɔ parce que karamɔgɔw bɛ ne na. Karamɔgɔ Bulo, an bɛ foli ni tanuni d'i ma kosɛbɛ. Nin ye gɔniko ye. A ye ko minnu kɛ yanni k'a don gɔni yɛrɛ kɔnɔ, a da se o ma. C'est à dire a ye Bulo yɛrɛ de fɔ. Bulo ye jɔn ye? I filɛ k'o de fɔ nin émission kɔnɔna la. Bulo, a diyara n ye kosɛbɛ. Kasɛti kɔnɔ, an tun bɛ nin kumaw mɛn, a bɛ k'an ɲɛna ko dɔnkili ladiyakanw don, k'a fɔ k'i ye sotarama parantiya kɛ, i ye fini gosi, i ye wuluji labɔ. Bon, ne tun y'a bila o minɛn kɔnɔ. Ɔ nka n hakili b'a la, Papisi fara ye Papisi ka kasɛti dɔ la, i bɛ kuma nin bɛɛ fɔ a kɔnɔna la. An b'a fana fo nin waati la, k'a da so. An b'a dɔn a bɛ k'an lajɛ nin waati in na. Simo, an bɛ na an ka ɲininkali kɔnɔna la halisa. An b'a ye k'a fɔ i bɛ se gɔnifɔ la, i bɛ gɔni fɔ somaw kun, k'a fɔ jinɛtigiw kun, k'a fɔ donsow kun. Nka an b'a ye jinɛtigiw ka fan fɛ, olu ka gɔni bamanin b'i bolo kosɛbɛ, fo ka taa se mɔgɔw b'a fɔ ko i bɛ se jinɛ gɔni na ka tɛmɛ gɔnisen bɛɛ kan. Yala Bulo ni jinɛtigiw, aw ka relation a nana cogo di? I ye mun ye jinɛko kɔnɔna la n'a y'a sɔrɔ i y'i sinsin a kan kosɛbɛ ka tɛmɛ gɔnifɔ tɔw kan? Wulajan ka yamba ne ka baro baro tɛ diɲɛ bɔ. Mayiga diɲɛ mankan kɔrɔnɔ jinɛ jinɛ ni kelen tile bɛ jinɛ jinɛ ni kelen bani bɛ jinɛ jinɛ ni kelen baba bɛ jinɛ jinɛ ni kelen worodugu jinɛ jinɛ ni kelen kɔgɔdugu jinɛ jinɛ ni kelen kɛɲɛka jinɛ jinɛ ni mankan ba bɛ jinɛ jinɛ di kɔrɔ jinɛ jinɛ. Waati min na ne ye ngɔni kalan, ne yɛrɛ ye yɔrɔ min kanu, ni ne bɛ taa ka taa n sigi yen, o de ye n bɔdugu ye. Mais mɔgɔ sɔrɔla k'a fɔ n ye, bon, Abilayi, n'i ye ngɔni kalan nin cogo la, n'i ko a ka réussir, i bɛ gɛrɛ duguba dɔ de la. N'i gɛrɛla duguba dɔ la, a ɲɛ sɔrɔ ka di. N'o tɛ, n'i taara burusi kɔnɔ, i bɛ mɛn. N ko bon, fo ne dun ka taa n faso de la dɛ. A tigi ko n ma, bon, bilen i bɛ se ka t'i sigi Segu duguba kɔnɔ. Komi ka n to baarakɛdenya na, yanni n ka se nin bɛɛ ma, n ka ekɔlidenya kɔnɔ, directeur dɔ bɔra Segu yan ka taa an ka village la. N'o denkɛ de jara, n'o ye Mohamed Sidi Kulubali ye. Hali yanni n ka ngɔni daminɛ, n nana Segu yan, n kun bɛ si olu de fɛ yen. Bon, n ye n ka lamɔ caman k'a ba bolo, n'o ye Fanta Kasama ye. Waati min na ni ngɔni ko in taara ɲɛfɛ, n ye sira ɲini, n'a fɔra ko n bɛ se ka sigi Segu dugu kɔnɔ, fɛn min y'o fɔ ne, o de ye jinɛ ye. O jinɛtigi, a tun bɛ Kalaban ni Ɲamakɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ la, Ɲamakɔrɔ fila ni sinɛ ka so sanfɛla la. A tɔgɔ bɛ ko Manɛ Keyita. Manɛ Keyita. Mais ne ye Manɛ Keyita sɔrɔ kɔrɔbɔrɔ Alifuseni de sababu la, ka kɔrɔbɔrɔ Alifuseni sɔrɔ si sababu, n'o ye Yirimajɔ si ye, ka si sɔrɔ Macɛ sababu, ka Macɛ sɔrɔ n karamɔgɔkɛ Lasi sababu la. Don min na jinɛ jiginra ka nin fɔ, jinɛ min jiginra a kunna, jinɛ tɔgɔ de ko Kaba, Tasasa Kaba, Nasasa Kaba, Dangele. O don n ti jinɛ dɔn. Maa y'a fɔ ka tila ka don fɔ ko n ka wuli o don de, n ka na Segu, k'ale kɔrɔkɛ bi yan, k'o de bɛ kɛ ne jigi ye. N k'a tɔgɔ ko Soma Solomani. N ko bon, depuis ne yɛrɛ bɛ yen, ne ni Soma Solomani ma ɲɔgɔn ye. Ko jinɛ don, k'a ni ne ma ɲɔgɔn ye, k'an bɛna ɲɔgɔn ye. N nana, n taara jigin du kelen de kɔnɔ ka n ka ngɔnibara dogo, n bɛ to ka taa fɔ mɔgɔw ye. Somaden dɔ tun bɛ Segu yan ko Yaku, ngelentigi kun don, jabɛrɛntigi kun don, bɛɛ ko Jabɛ Yaku, a bɔ bamanankan na. Don dɔ fɛ, a nana sigilen sɔrɔ Mamutu Sangare ninnu ka da la. O yɔrɔ la, n bɛ Gawusu Jara wele, Fara Jara den. A y'a ka kumaw bɛɛ kɛ k'a ban. Ne ko e de ye Yaku ye? K'ale ye Yaku ye. N ko n y'i tɔgɔ mɛn, nka n m'i ye ban. Ko ni dugu jɛra, ko n ka wuli k'a ɲini Segu yan, ko a ka a ye n'a ye. N wulila o de la ka taa don Bakari Jalo kan, n'o ye Dɛnba den ni Awa den, ka n cɛ. N ko ne ka soma denmisɛnnin dɔ ɲini, a tɔgɔ de ye ko Yaku. A k'a bɛ Yaku ka yɔrɔ dɔn, nka n ka sigi fɔlɔ, an ka dumuni kɛ, ni dumuni kɛra, n bɛ taa. O don kelen pewu de bɛ ngɔni kɔni ne tɛna tɛmɛ. Dumuni kɛlen, Bakari wulila ni an taara Sada fana ka so. O fana ye soma de ye Segu yan, n'o ye Jaba fana kɔrɔkɛ ye. An sigilen tora yen, kamalen dɔ nana ne sɔrɔ yen, u b'a fɔ a ma ko Segu Bulo, mais a fatura bi. Ale tɔgɔ de ye ko Abulayi Sisoko, bɛɛ ko Segu Bulo. I y'a faamuya? O la, ale de ko ne ma ko jinɛtigi dɔ bɛ bamanankan na, n'o ko Fanta Jalo, k'a ka d'a ye ko ne n'a ka ɲɔgɔn dɔn. Fitiri ni safo ni ɲɔgɔn cɛ la, an ye ɲɔgɔn cɛ, an taara yen, an taara sɔrɔ a bɛ ka fitiri seliji ta, n'o ye Fanta Jalo yɛrɛ ye. Wa an ye ngɔni fɔ, a ko fitiri sera, an ka to fitiri ka tɛmɛ. A bannen fitiri seli la, a nana, an ye ɲɔgɔn fo, an ye ngɔni fɔ a ye. Wa a balila, a wulila k'ale de ye Solomani ye. Ne ko muso ti kɛ cɛ ye. Ko Solomani min bɔra, k'ale de don. Ne ko muso ti kɛ cɛ ye. Wa an bɛna ɲɔgɔn faamu tuma min na, a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la, an mɛnna ɲɔgɔn na. A ko ne ka sigi, ko ne bɛna fantanya k'an fa to balo la, k'an ba ntanya k'an ba to balo la, ko ne bɛ du min kɔnɔ mara la, ko ne bɛna bɔ yen. Mais k'o don, ko ni ale Solomani de tɛ, ko taa yɔrɔ tɛ ne na. Wa an ma ɲɔgɔn faamuya kuma in na fiyewu. À la fin, muso in nana a yɛrɛ sɔrɔ, a ye wari di anw ma, an taara so. Wa an kɔni bɛ to ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ kulonkɛyɔrɔ la, fo ka kɛ jinɛ kulonkɛyɔrɔ ta yɛrɛ ka di ne ye, mais ne kɔni ma d'a la fɔlɔ. Bon, ne tun ye, n tun bɛ du min kɔnɔ, n ye den sɔrɔ ka to Bamakɔ. O den de bɔra Bamakɔ ka na di yan. Bon, jatigi ko ne ka den minɛ. O de y'a sɔrɔ ne tɛ foyi sɔrɔ n yɛrɛ kɔni na. Ne fana den dugukolo ko bɛna sisan. Mayiga, ne ye n ka ngɔnibara kelen ni ta ka boli ka yɛlɛ goudron kan dɔrɔn ka don kare kɔnɔ. Bon, jinɛtigi in kɔni bi, ne t'a kɔrɔ. Ne taara bamanankan na, n ye n ka ngɔnibara kelen fɔ ka na tɛ n kɛrɛfɛ. Ne ma na kun bɔ kuma ye ka na tile ban, ne jɔrɔlen don, ka na surafana dun, ne jɔrɔlen don. Jinɛ kulonkɛ nana daminɛ, ne jɔrɔlen don, parce que n'o muso fana ne gɛn taa yɔrɔ jumɛn na? O don dɔrɔmɛ 300 de bɛ ne kun, a tɛ se ka ne taa n faso la, a tɛ se ka ne taa Bamakɔ. Ne tora jɔrɔ la. hakili la jinɛ jiginna musokɔrɔba la ka kasi ka kasi ka tila ka na yɛlɛ k'ale ka ngɔnɔbɔra bɛ kɛnɛma k'u ka taa wele ka na ko ko dɔ jɔrɔ b'a la k'ale bɛna a hakili latigɛ sisan. Mayiga a fɔra ko ngɔnɔbɔla b'i wele la na a yɔrɔ la hali ni min bila ɲɔgɔn na don parce que a bɛ ne kɔnɔ muso bɛna fɔ taa ka bɔ so a ye ne minɛ ka n da kɔ la ka n jigin ka n da kɔ la ka n jigin ka n da kɔ la ka n jigin siɲɛ saba ko yanni saya cɛ k'ale de ye soma solomani ko ne b'ale kɔ la ne ko solomani ko e bɛ fɛ ka taa ɲɛfɛ sisan a b'ale ma fɔ ne ye bamakɔ a ma fɔ ne ye bamakɔ ko soma solomani de bɛ kɛ ne jigi ye ne ko fɔra o de nana don nin du kɔnɔ ko solomani ma jigin k'a fɔ ne ye k'ale de ye solomani ye ko ne m'a fɔ ko cɛ jigin muso bɛ kɛ jigin wa k'o kɛra ko wa k'ale solomani kelen de filɛ ko ne jɔlen don jɔyɔrɔ min na sisan n kamana gannen don fɛn min na ko den de bɛ bɔ a fɔlen don ko n ka den minɛ n bolila ka den to wa ni dugu jɛra u bɛ na ni den ye ɔ n'u nana ni den ye ni musokɔrɔba ma sɔn ka den minɛ n bɛ taa ni den ye yɔrɔ min na k'o de jɔyɔrɔ bɛ na k'ale m'a fɔ ne ɲɛna ko ne bɛna fantanya ka fantanya k'a sɔrɔ n fa ni ba bɛ balo la k'ale bɛ kɛ ne jigi wa ko bɔn ko bi de don ko ni sini dugu jɛra ni den nana mɔgɔ si kana sɔn ne bolo ka maga den na u ka den minɛ k'a bisimila ka koko saba kɛ na a ye daga dɔ jira ko koko saba kɛ na ko n ka sigi ka ala kɔnɔ k'ale bɛ diɲɛ diyan ne ye jinɛ ko daminɛ o don de o kɛra muso min kunna dugukolo y'a dun bi fana jalo o solomani min filɛ o de ye baw de den sama jari den a tun ma sɔrɔ den bolo a tun ka den bi duuru den nafa wula fara den ko cɛ o cɛ muso dɔ bɛɛ ma kɛ nakanba ni takanba sɛsɛ ko ni ɲɛ bɔ ko bɔrɛ ka kalanden tama mɔden mamadu siriku mɔden mamadu mɔden musa den mɔden k'a ka denmisɛn mɔden jinɛkɛ min kɛra n fa ye ka kɛ n ba ye ka kɛ n muso ye ka kɛ n den ye ka kɛ n kɔrɔkɛ ye ka kɛ n dɔgɔnin ye k'a kɛ n fɛ diɲɛ na ka lahara la i ta ye bɔn ne ka ngɔni ko nana jinɛw bolo tan de kabini ma da la fo ka na jinɛw kɛ k'a yira n na olu bɛ bɔn mayiga i dara la o jinɛ ko ye tiɲɛ ye ma da la o jinɛ ko ye tiɲɛ ye silamɛ bɛ mɔgɔ de na cogo silamɛ bɛ jinɛ na ten kafiri bɛ mɔgɔ de na cogo na kafiri bɛ jinɛ la ten n dara jinɛ de la wa n jigi k'a fɔ mɔgɔw kɛlen ka n jigi tigɛ jinɛ de ye jigi tigɛ o de la n banbara jinɛ kan. Yan'a ka bɔ ma n bɛ dumuni ma ni jinɛtigi dɔw fo minnu ka jinɛ ko n'i b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna ko jinɛ Mayiga o lamɛnbaga bɛɛ ka yafa n ma ne de y'a bila Sakɔ Segu ka bɔ Segu yan Mayiga n'i ko ne ka jinɛtigiw fo maana min kɛra sababu ye ne nana Segu yan ne bɛ maana fɔlɔ de fo ne nanen ne ye jigiya fɔlɔ min sɔrɔ jinɛw bolo n'o ye sada yɛrɛ ye n bɛ sada fo k'a bila sisɔgɔ su fo lahara a taara ni fana jalo min ma n'o ye jinɛtigiw jira n na n bɛ fana jalo fo ale de ye ne bila ka taa Bilenkana Setu fɛ yen jinɛtigi don a bɛ Bilenkana Bilenkana Setu n'i taara sigilen sɔrɔ n'a fɔra i ye ko jinɛ bɛ jigin a la i t'i da la parce que k'a daminɛ sɔgɔmada la ka n'a bila fo o dugusajɛ sɔgɔmada la ni baara ni baara tɛ i ti foyi y'a bolo kɔlɔsi a bila Bilenkana a ma sa dɛ bɔrɔjana kaja dugu yan a cɛ ye polisi de ye ture n b'a fo a bila an wele kura na yan o tɛmɛnen kɔfɛ saya ye jaabi di tɔrɔkɔrɔbugu mɛtiri tun bɛ zezana gara la saya y'a dun a ɲɛna ne ma kojugu k'a denkɛ baba wele kɔrɔjara tan mɛ jɔn taara ɲɛ bamakɔ amiyarisi de taara ne ɲɛ bamakɔ tuguni amiyarisi taalen ne ne ni kɔrɔkɛ taara ɲɔgɔn fɛ n'o ye ba taara den t'a taara kɔrɔja so don o taa ko kɔnɔ ka garantigiw ma kuyate wele ka ibu sise wele ka mamusɛni wele k'a dɔgɔnin karamɔgɔ wele lahara ka damaka umu wele guwana o don guwana abu masa jinɛtigi tun man ca dɛ kilikilimasiyɛntigi de cayara sisan jinɛtigi man ca walahi mayiga caman tun bɛ jinɛtigi la ne ye dulɔ min k'a fɔ a bɛ manamanakan fɔ mɔgɔ ye dɔrɔgu bɛ n kan ani jinɛ bɛ na tile dɔrɔgu kunun jinɛ ani dɔrɔgu min jinɛ ani dulɔ min jinɛ o de cayara jinɛtigi yɛrɛ man ca sunguruba de ye jinɛ caman ye jinɛ man ca. baden de bɛ yen, ko baden jinɛko la. Walayi ni jinɛtigi kɛra fɛn fɛn ni jinɛ tɛ, i bɛna jinɛ y'i ta k'a sɔrɔ o de la. Ni jinɛ sɔrɔ min na, a bɛ tɛmɛ o de la. K'anw bila o de diyara ye kosɛbɛ. N'an ko an bɛ don diɲɛ kɔnɔ, an ka émission a temps bɛ dɛsɛ an na. Donc an bɛ foli d'i ma. Ni jinɛ ko i nana kɔnɔ cogo min na ani i kɔnbara ka cogo min na, i ye nin la. K'anw bila i kan tuguni ko i bɔra ka dɔ fɔ sisan i ka gɔni fɔ a gɛlɛyaw kan. Hakili la gɛlɛyaba dɔw bɛ yen tuguni i ka gɔni fɔ kɔni i da ma se minnu ma, n bɛ fɛ k'i da don o la. Ka sababu kɛ an ye caman lamɛn. I b'a fɔ ko muso jiginna k'a f'i ɲɛna k'i bɛna san 4 kɛ, i bɛ kɛ tan, i bɛ kɛ tan, i bɛ kɛ tan, ka fɛn dɔw f'i ɲɛna. Gɛlɛyaba jumɛn bɛ bulon e ye mun sɔrɔ i ka gɔni fɔ kɔnɔ a tɛ d'i ma, ani hali bi an bɛ don min na ko bi yala gɛlɛya dɔw b'i kan gɔni fɔ kɔnɔ i da don. Mayiga, gɛlɛya b'a de. Yan'an ka gɛlɛya fɔ, sɛgɛnɛ fɔ fana, an b'a fɔ Dawuda Bugu jiri ka awa Apolo n'a ka kalanden bɛɛ fo, a cɛman n'a musoman, ka n'a ka jama bɛɛ. O la babitigi ni kusatigi, kiletigi ni kiletigi, n ka foli bɛ bɛɛ kelen kelen na ye. I y'a faamuya? An bɛ Mayi fo Sikaso, jinɛtigi na ni Mayi ye. Gɛlɛya, n'i ko ne ye gɛlɛya sɔrɔ a, o ka ca kojugu. E de bɛ mɔni yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ, gɛlɛya fɔra ye. Kabini Mayi, kabini ngɔni yɛrɛ daminɛ cogo la, e yɛrɛ b'a dɔn gɛlɛya bɔra. Ayiwa, gɛlɛya fɔlɔ ye mun ye? Baarakɛɲɔgɔnko yɛrɛ ye gɛlɛya fɔlɔ ye. Baarakɛɲɔgɔn, bi ma ne bila nin na dɛ. Ne ni dɔgɔnin ni maa caman de y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni min binna k'a ɲɛ sɔrɔ, o taara. O ye kalandenko yɛrɛ ye fɔlɔ. Kalandenw ka janfa. N'i ye min fɔ n'o ye kurusen damadɔ sɔrɔ dɔrɔn, o bɛ sira wɛrɛ bɔ. Ne fana t'a gɛlɛya, ne b'a f'i ye sira bɛ yen. A tɛ se boli la, i bɛ sira d'a tigi ma, a bɛ taa. N'a y'a ye a ma se, a bɛ segin. N'a ma segin, a bɛ taa maa wɛrɛ kɔ. O ye gɛlɛya dɔ ye. Filanan ye mun ye? Mayiga, soma 1500 bɛ yen, ne y'i dɛmɛ k'a sɔrɔ dɔrɔmɛ 1 t'i fɛ. I ti wari yɛrɛ dɔn. Olu caman kɛra ye. Yan'u ka k'a ye, u bɛ layidu caman ta Segu bulonni ye. Ni n kɛra ye, min nin k'i ye, ni n kɛra ye, min nin k'i ye. Ni fɛn sɔrɔla, o min kan ka kɛ ne ye, o magɛlɛya, o bɛ diyagoya kɛlɛ ka tigɛ n'a bɛ fara. Ne nege bɔlen don soma caman na, ne ka juru de b'i la dɛ. Awɔ, tiɲɛ dɛ. Soma 1500 de bɛ yen, dɔnnibaa 1500 de bɛ yen, Segu bulonni komanda ye. Dɔ wɛrɛ tɛ. Yanni i k'a ɲɛ sɔrɔ ngɔnifɔla wɛrɛw ka girin i kan, ne de y'i dɛmɛ jukɔrɔ. I kɛra ye, i kan ka min kɛ n ye, a kɛli kariya t'i la, i bɛ n kɛlɛ. Walahi, a fɔ i tɛ malo, i t'i lebu f'i ye. Ne bɛ ka kasɛtiw lamɛn, n y'a f'i ye a mɛnna, n bɛ ka kasɛtiw lamɛn. Donc tulo b'i la don la, i bɛ k'a fɔ ko a ye mɔgɔ caman, a ye dɔw dɛmɛ u kɛ sogolo jumɛn ye ka sɔrɔ u tɛ laɲini sira dɔn. Sogolo jumɛn tɛ dɛ. Maa 1500 yɛrɛ de bɛ yen. An y'i kɛ mɔgɔ faga zoma ye k'i kɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ye. U y'a ɲɛ sɔrɔ kuma min na, u ye ŋɔni wɛrɛ wɛrɛ ta, u y'an bila. O yɔrɔnin na, n bɛ Gawusu Kalilu Larabi, n b'a fo. Ayiwa, k'anw bilo yanni an ka segin ka don an ka ɲininkaliw kɔnɔna la. Segu dugu n'o ye Nama Tarawele, an fakɛ ani an mɔkɛ, a y'a mɛn k'a fɔ ko Actuel Media nana bi ɲininkali la. N y'a f'i ye ko ni donso ka jɛ ye, a ye sira ye donso fɛ ka na, a ye Mali sogo bila ka na bi ko ka kɛnɛ jama fan n'a ye. A fɛnɛ ka dɔn k'a fɔ ko don ni Segu donsow bɛ jɛ la ɲɔgɔn kalama. N'a ko k'an bɛna kojugu kɛ donso la, an bɛ sɔn ka kɔngɔ. Asiran den ni bawro jade. Sinamun dɔgɔkɛ barika. Baba dɔgɔkɛ. Mahamadu kɔrɔkɛ barika ye. Kaso kɔrɔkɛ barika. Mamudu fakɛ b'i wele. Mɔ fakɛ b'i wele. Baba fakɛ barika ye. Barika dɔgɔla cɛ barika. Amadu bɛɛ barika ye. Kaso karamɔgɔ n'an b'i wele. Sogoko bonya diyara n ye. Babu karamɔgɔkɛ n'an k'i wele. Ko babu hakɛ mara mɔgɔ kelen bara. Segu dugukolo la ko n ka kuma. Mɛka. N'an ye dama fo. An bɛ donso bɛɛ fo ka taa wala Segu jamana kan. Mali donso, farafinna donso, farajɛla donso, dunuya donso bɛɛ, n b'a bɛɛ fo nama tɔgɔ la. Ne k'i ma n ko gɛlɛya daminɛna kabini ngɔni yɛrɛ ma wuli fɔlɔ parce que n kelen ne ye ngɔni fɔ yan. O kama morceau dɔ bɛ n bolo ni n b'a da a ka di n ye kojugu. Mayiga filanan o ma kɛ n'an ye min dɛmɛ n'o y'a ɲɛ sɔrɔ o b'an bila yan. Sabanan ngɔni yɛrɛ nanen wuli sisan ni cɛw ko bulonni musow ko bulonni. Mayiga o de kɛra kojugu yɛrɛ. Sanga sɔrɔtɔ. Allahu akbar. Ko yɛrɛ bi laban mɔgɔ min da la o ye Ala de ye. N'Ala ko jɔnni bɛ kɛ min ye dɔrɔn i bɛ ko ye. Sinon Mayiga jaba caman tigɛra ko ye. Juguya tɛ juguya ye. Plan tɛ plan ye. Min dɔ ma kɛ mais an ye nin bɛɛ to Ala bolo k'an sigi Ala kɔfɛ. K'an sigi karamɔgɔw kɔfɛ. A bɛɛ tɛmɛna bi fo an bɛ don min na komi bi alihamudulilayi. Bon n bɛ dɔnnibaa kelen kelenna bɛɛ fo. Falajɛ Papisi le wura de 2020 a taalen wuraya kariti ta a ka communicateur minnu bɛ yen ne b'o la. A kariti bɛ n fɛ, a kariti dilanla kabini wuraya dilanyɔrɔ la. Wa a taara jamana o jamana na n'a présentera ne bulonni yɔrɔ yirala ye. Ne ni Papisi de ye rap kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka ballon ta ɲɔgɔn fɛ, ka rap kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka na boliko daminɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne de kɛra muso ye, Papisi kɛra cɛ ye. E ye bamanankan in faamuya? Ne ni Papisi ye rap kɛ o y'a sɔrɔ ngɔniko tɛ yen. Ka ballon tan Maɲanbugu o y'a sɔrɔ ngɔniko tɛ yen. N ka d'a ye, a ka di n ye don. Ka na t'o la sisan ka don dɔnni kɔnɔ, Papisi kɛra dɔnni cɛman ye, o ye somaya ye. Anw kɛra musoman, an kɛra ngɔnifɔlɔ ye. Ne ni Papisi ka jɛ bɛ taa de. Ka na kasɛti ko don a la. Dugukolo nin sanfɛ ne ye kasɛti bɔ mɔgɔ fɔlɔ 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 min na industriel o de ye Famata Fall de Papisi ye. Mais o kɔfɛ furugu furuguninw nana an fɔfɔra ɲɔgɔn kɔ 10 ans. 10 ans. O bɛ ban don min na ɲɔgɔnfaamubaliya de don ani kɛlɛ tɛ kelen. A bɛ ban don min na a banna Dugunikɔrɔ funɛdenw de sababu la, Ala ni Kande sababu. A banna don min na a kalo 3 kɛ, kalo kalo a bɛ 30,000 di yan. Papisi Kulubali a taara Ameriki, a ye gileki dilan marque déposée ka n tɔgɔ k'a ka sanfɛ jacket Pablo ka na di ne ma, ka sabara san ye n tɔgɔ b'a la, ka ko caman kɛ, ka mobiliw di yan. Wura daminɛ ne fana ka kɛ communicateur y'a kɔnɔ. Bon la n'i ko n k'a fo, Papisi fɔda caman de bɛ ne kɔnɔ k'a daminɛ balontan na ka na se a ka n tɛ Papisi ka boli fɔlɔfɔlɔ ye kasi fɛ de ye, filanan ye tɔgɔfɛbila de ye. Ne de y'a f'i ye, a cicogo yɛrɛ t'a la. An bɛna sigi a sigi tuma min na k'a kɛ lɔnnibaga original ye, n'anw tɔw bɛ boli a nɔfɛ, a ye kalanden kun fɔlɔ minnu kɛ la, o y'a janfa, a bɛɛ sara. Dɔnni tun bɛ Mali la yan, wuraya dɔnni jiginna Mali la bi, Falajɛ Papisi cɛ i ye wara. Ko dɔnni tun bɛ Mali la yan, wuraya dɔnni jiginna Mali la bi, Falajɛ Papisi cɛ i ye wara. Dɔnni tun bɛ Mali la yan, Wuraya dɔnni jiginra Mali la bi, Falajɛ Papisi cɛ i ye wara. A dɔnni kun bɛ Mali la yan. Wuraya dɔnni kun bɛ Mali la yan. Falajɛ Papisi cɛ i ye wara ye. Ko dɔnni tun bɛ Mali la yan. Falajɛ Papisi cɛ i ye wara ye. Koloni dɔnni tun bɛ Mali la yan. Laturu dɔnni tun bɛ Mali la yan. Falajɛ Papisi cɛ i ye wara ye. Boli dɔnni tun bɛ yan nɔ. Falajɛ Papisi cɛ i ye wara ye. Jinɛko dɔnni tun bɛ Mali la yan. Falajɛ Papisi cɛ i ye wara ye. Moriya dɔnni tun bɛ Mali la yan. Falajɛ Papisi cɛ i ye wara ye. Kɔmɔko dɔnni tun bɛ Mali la yan. Falajɛ Papisi cɛ i ye wara ye. Wuraya dɔnni jiginra Mali la bi, Falajɛ Papisi cɛ i ye wara. A dɔnni kun bɛ Mali la yan. Wuraya dɔnni kun bɛ Mali la yan. Falajɛ Papisi cɛ i ye wara ye. Ko dɔnni tun bɛ Mali la yan. Falajɛ Papisi cɛ i ye wara ye. Wuraya dɔnni jiginra Mali la bi, Falajɛ Papisi cɛ i ye wara. A dɔnni kun bɛ Mali la yan. Wuraya dɔnni jiginra Mali la bi, Falajɛ Papisi cɛ i ye wara. Dansɔgɔni ko Segu Bulo, an b'i fo, an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko nin ye nin kun y'aw garisɛgɛ ye bi émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ Actuel Media sanfɛ.